wula fɛ n'i sara o su bɛ alijinɛ kɔnɔ n'i ye la ilaha illallah n'i ye siɲɛ kelen k'a la jurumu ba naani yafara ka bɔ i ma la ilaha illallah n'i y'a fɔ siɲɛ ba 70 o y'i mabɔlen ye ka bɔ jahanama ma fahal antum yala aw muslimun aw kɛra yɛrɛ kundibaga ye ni Alahu taala ma wa fa in tawallaw ya Muhammadu n'u y'i kɔdin fakul a f'u ye adantukum ne y'aw ladɔnniya ni kɛlɛ ye ala sawayi a bɛɛ ka kan o kɛlɛ kɔnɔna wa in adiri ne t'a dɔn ma yala fɛn ka surun wa tuaduna o b'aw bagabagali kan min ye am baidun walima yɔrɔ ka jan i k'a dɔn Alahu taala yaalamul jara bangenen ala b'o dɔn kabini ala ka adamaden ka fɔta la ala bɛ fɛn dɔn takitumuna a bɛ fɛn min dogo ne t'a wa in adiri ne t'a dɔn laalahu a bɛ se ka a bɛ se ka bɛn n ye aw ladɔnniya ni min ye n'o ye alikiyama don ye ni n t'a wagati dɔn o bɛna kɛ jarabina ye lakum aw ye a bɛna kɛ damu ye ilahi ni ka taa tumani ncinin ma ya mahabɔ a f'u ye ne ma ya ma a ko ko bɛ ka kiri tigɛ ni tiɲɛ ye anw ma arahmanu ale de ye kamana hinɛ hinɛ maa masa ye masa min ka hinɛ hinɛ tigi don masa min ye dɛmɛ ɲini fɛn ye fɛn kan tasifuna a bɛ se ka fɛn minnu mankutu fɔ n'i ye hiji ko fɔ sura ye k'i madina kado famana ko min nasi man abdullahi ye o ye makan ye a bɛɛ lajɛlen aya 70 ani aya 4 walima aya 75 la 76 walima 77 walima aya 78 bismillah an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ya aw makankaw aw ka siran rabbakum aw ma ɲɛ a k'a dɔn alikiyama sanga ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ o ye fɛn ye azimun fɛn min n'o ka bon dɛ don min n'aw b'o ye don min sin di muso kelen kelen bɛɛ ja bɛ wuli ka bɔ den ma ardaat a bɛ ka sin di den min ma kullu da kɔnɔma dunke kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ filili kɛ hamlaha a kɔnɔbara la i bɛ maaw ye sukara bɛ ko maaw sulen don maaw ma kɛ sukara n'u sulen bɛ suli la dɔlɔ minni ka suli tɛ dɛ n'i bɔra su min na ala ka lazaba o de gɛlɛyara o de y'a to bɛɛ sura aa alikiyama wa mina nasi man maa bɛ maaw la maa min bɛ sɔsɔli kɛ ala ka diinɛ la n'a ma kɛ ni dɔnniya kafiriw ko malikaw ye ala denmusow ye u ko ko kuranɛ ye fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ nziri danga ye o ko alikiyama kunni ko tɛ tiɲɛ ye wa yattabi'u a tigilama bɛ nɔminɛni kɛ sɛtanɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na bari den min kɛra maa kana gɛlɛn ala ma u y'a wajibiya sɛtanɛ kan ka fɔ mɔgɔ o mɔgɔ an na ka bɔ koɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni sɛtanɛ k'i teri ye ka fɔ sɛtanɛ yudillu a b'i lafili a b'i gɛngɛ ka taa sayiri ka lazara dɛmɛ taa don o de kɔnɔ ya aw makankaw n'aw kɛra n'aw bɛ siga la alikiyama kunni na fa inna anw masa anw masa y'aw da ka bɔ buguri la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ maniji la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ jeliji la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ sogokurukutu la min sawuraya dilara ka kɛ adamaden ye ani min kɛra danfɛn tana ye an ye nin bɛɛ kɛ mun kosɔn an ka bangeni kɛ aw ye an ka sebagaya la anw wa nukirru ma anw de bɛ fɛn sabati densow kɔnɔ ni fɛn min y'an ja ka da tijali ma musamma min kɛra tɔgɔ wele fɛn ye o tɛmɛnen kɔ an bɛna aw bɔ a ba dɛbɛ kɔnɔ a denmisɛnninlama o tɛmɛnen kɔ an bɛna si d'aw ma mun kosɔn aw ka se ashuddakum aw kamalenkɔrɔya dan na maabaw la yutawafa o b'o ni minɛ ka kɔn maabaw la o b'o lasegin ila arzalil umri ka taa si la majiginni ma ko ba dilanw cogo Allahu akbar likay la ya'lama shay'an mun kosɔn a tigilamaa kana foyi dɔn dɔɔnin tɛmɛnen kɔfɛ i kɛlen ka fɛn dɔ diɲɛ bɛna tun de i kun bɛ ci ni karamata ko ni maa min ye kuranɛ ka kalan ko nin t'o sɔrɔ aa nin t'o sɔrɔ dɛ karamɔgɔden ma kɔrɔlen bɛ bi fo ka taa se karamɔgɔden ma a kɔrɔlen bɛ bi nka sa hakili dafalen na a bɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ se ka seli. A bɔra Ɲɔrɔ, a bɔra Tuba ka na Mahamadu wuli sira bolo. A ko min a taara kunun wula de. N'i ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn kunkolo bɛ ci. Hali bi n'i taara kiri ɲininkali kɛ a b'a kiri tigɛ. Allahu akbar. E bɛ dugukolo ye, nka e maa min ma e bɛ dugukolo ye. Dugukolo jalen bɛ fayida tuma na min maa n'anw masa na ji jigin dugukolo kɔ kan, dugukolo b'i lamaga lamaga, a bɛ funu, a bɛ fununi kɛ. Min kulli zawjin, nɔniya fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na min cɛ ka ɲi. N filɛ ka min f'i ye n'o ye dugukolo dalen ni dugukolo ɲɛnamayali ye. I k'a dɔn Alahu taala huwa Ala tigitigi, ale de ye tiɲɛ sabatilen ye. I k'a dɔn Ala yuhyil mawta, ale de bɛ se ka suw ɲɛnamaya. I k'a dɔn Alahu taala qadirun, Ala ye se masa ye ala kulli shay'in, diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. I k'a dɔn ka fɔ alikiyama sanga o ye nafɛn ye, siga tɛ fiha la alikiyama sanga nali la. I k'a dɔn Alahu taala yab'athu man, Ala bɛ maa bɛɛ kunu. Maa maa mana sa ka don kaburu kɔnɔ alikiyama dɔ la b'i labɔ. Maa bɛ maaw la, maa min bɛ sɔsɔli kɛ Ala la bighayri ilmin, n'a ma kɛ ni dɔnniya ye, a ma kɛ ni kanansira ye, a ma kɛ ni kitabu ye min ye kitabu nɔrɔlen ye. A tigilamaa kɛra a jugura mugu sigibaga ye. N ko a ka maaw lafili ka bɔ Alahu taala ka siraba donni ma. Malo b'o tigilamaa ye diɲɛ kɔnɔ, an b'a tigilamaa nɛnɛ alikiyama don azabal hariqi, jeni tasuma ka lazaba la. N'a bɛna lazaba, u b'a fɔ a ma, u b'a fɔ ko tasuma min b'i bolo bima i y'o sɔrɔ ni fɛn ye qaddamat yadaka, i bolo fila ye fɛn min kana ka bila i yɛrɛ ɲɛ. I k'a dɔn Alahu taala laysa, Ala ma kɛ bizallami, tɔɲɔni dunge ye a ka jɔnw ɲɛ tɛ maa si lazaba n'i ma jurumu kɛ. Maa bɛ maaw la o bɛ Ala bato ala harifin, a b'an kɛrɛ kan, a b'an kɛrɛ kan, a bɛ don diinɛ la an kɛrɛ kan. N'a donna a ka diinɛ n'a ni hɛrɛ y'a sɔrɔ, a bɛ maa faguya bihi ne ba ko a ko nin ye diinɛ ɲuman ye. Saa an ka minɛn kori, maa bɛ se ka sigi yan. Ayiwa, a don tumani ni fitinɛ nana sɔrɔ yen kalaba, a b'a fɔ ko nin tɛ diinɛ ɲuman ye. A b'i yɛlɛma a ɲɛ daga ka taa kafiriya ma. A tigilamaa bɔnna diɲɛ na, a bɔnna lahara. Diɲɛ lahara bɔnɛ o tigitigi o de ye bɔnɛ ye alimubin, bɔnɛ min n'o bangenen bɛ. Ma a bɛ fɛn wele min duni la n'a ma kɛ ni Ala ye, fɛn min t'a a tɔɔrɔ. A bɛ fɛn wele la yanfa'u, fɛn min t'a nafa n'a ma bato. Ka fɛn wele fɛn min tɛ i tɔɔrɔ, a tɛ nafa ɲɛ i ye, o tigitigi o de ye fili ye alibayidu, fili min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma. Laman lamu ye zayida de ye yad'u man, a bɛ maa wele darruhu, maa min ka tɔɔrɔ n'a y'a bato o de ka sɔrɔ a la min nafi ka tuma ka nafa seli la ma. Bisal mawla, dɛmɛbaga cɛjuguyara, jɛɲɔgɔn cɛjuguyara ni jo kɛra maa min jɛɲɔgɔn ye. I k'a dɔn Alahu taala yudkhilu alladhina, Ala bɛ maaw dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati, baara ɲumanw na. Ayiwa, kunu kunu sujudu balala mɔgɔw la, bi ta kana bala o la dɛ, an surunyana la. Jannati, a b'u don alijinɛ foro kɔnɔ, kɔforow bɛ boli min tahtiha, alijinɛ foro minnu jukɔrɔ. I k'a dɔn Alahu taala yafalu ma, Ala bɛ fɛn wele fɛn o fɛn n'Ala y'o laɲini k'a b'o kɛ, a b'o kɛ. Mɔgɔ min n'i kɛra n'i b'a bisigiya k'a fɔ Alahu taala tɛna Ala kira dɛmɛ diɲɛ rɔ ani lahara, n'a bɛ maa min kɔnɔ ko Ala tɛna Ala kira dɛmɛ, a tigilamaa ka bamanankɛ ni jurukisɛ ye ka taa a ka so yiri la, a k'a kan don o to n'a y'a kan don a liya ka taa a sen bɛ kolo min kan, a k'o terun ka bɔ a sen kɔrɔ, a tigi k'a filɛ hali bi banna kayidu. Yala a ka dabali jugu min filɛ k'a yɛrɛ faga, yala o bɛ se ka taali kɛ wa? Fɛn na k'o bɔ yen yagidu, fɛn min bɛ mɔnɛ don a rɔ n'o ye Ala kira dɛmɛni ye. Walahi n'a ye diya i da fara i ka arajo la, n'i bɛ fɛn fɔ Ala kira ma fɔ han e ka fɛn fɛn ka di ye a fɔ a ma han. Ala sara min b'i ɲɛ o b'i ɲɛ, min ka go i ye o fana bɛ kɛ di. I b'a kan k'a n tɛ bɛn ni haramu ye, o bɛna tɛmɛ i kɔrɔ ni mawula ya sali mobilitigiw bɛna tɛmɛ i la kɔrɔ ko bɛ da. على أبي بيجا خير الخلق شوف لك صدقك إيه i b'i yɛrɛ faga min kosɔn o bɛ kɛ mɔgɔw b'a goya yira wa n b'a goya yira wa n'u y'a goya yira ala fana ko ala fana y'a jɛya yira Allahu akbar wa anzalna aw masa ye kuranɛ jigin k'a kɛ kabakow ye bayyinatin minnu walawalanen bɛ nin jigin cogo in de la wa anna Allah i k'a dɔn Allahu taala ala bɛ maa kana yuridu ni maa min kana ni y'a laɲini i k'a dɔn maa minnu mana limaniya ani maa minnu n'olu kɛra yahudiyaw ye ani sabiina jamakulu ani nasara jamakulu ani kafirifin jamakulu ani maa minnu ashiraku maa minnu filankafoyara ala ma i k'a dɔn Allahu taala yafasilu ala bɛna kiiri tigɛ bayinahu ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama don a bɛ minnu don alijinɛ kɔnɔ ka jahanama kafiru jahanama kɔnɔ i k'a dɔn Allahu taala ala ye yingili masa ye n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ maaw bɛ fɛn min ala b'a kalama yala e m'a dɔn wa k'a fɔ ala maa bɛɛ bɛ sujudu bi ala ye maa min bɛ sankolo 7 kɔnɔ maa bɛɛ bɛ sujudu bi a ye maa min bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ tile ani kalo ani dolo ani kulu ani yiriw ani baganw bɛɛ ani caman bɛ yen minɛ naasi kabini adamadenw na n'o ye muminu ye caman bɛ yen laadara wajibiyara o tigilama k'olu de banna sujudu ma mɔgɔ o mɔgɔ n'ala ye maa min kuma dɔgɔya i tɛ bonyabaga sɔrɔ lahu o tigilama la inna Allah i k'a dɔn kamanagan ma ale de bɛ fɛn wale yasa ni fɛn min y'a diya Allahu akbar إلهي إياك نعبد وإياك نستعين ولك نسجد فاكتب لي إنك حديث وارفع لي بها درجة عني بها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر لنا ولوالدينا الله أكبر. Sawala bi ñëwoon ala ko yirana sawala bi ñëwoon ala ko yirana sawala bi ñëwoon ala ko yirana ah ni tɛmɛ dugu la fɛn fɛn ka di a fɔ kana miiri ko mɔgɔ tulo b'i la i ta bɛɛ fɔ ala ye walayi n'i ye fɛn fɔ a b'a bɛɛ d'i ma Allahu akbar hadani nin cɛ fila min filɛ nin ye kɛlɛɲɔgɔn fila ye kelen ye mumini ye kelen ye kafiru ye olu kɛlɛla rabbihim ma ka koɲɛ la maa minnu n'olu kafiriyara u bɛ fili tigɛ lahu o y'olu ye kabini jahanama fili na yusabu lahamimu u bɛ jahanama ji wulilen suuri o kunkolo sanfɛ yusaharu ma u bɛ fɛn bɛ yeelen ni jahanama ji wulilen ye e bɔ ni fɛn min b'u kɔnɔbara kɔnɔ kabini kɔnɔna nugudenw na bɛ b'u duguri fɛ ani wolo bɛɛ lajɛlen bɛ mɔ walahum maqaamiu nɛgɛbere b'u gosili kama o dalen bɛ jahanama la min hadi o dilannen bɛ nɛgɛ la nɛgɛ in de bɛ kɛ k'u gosi tuma o tuma ni jahanamadenw y'a ɲini k'u bɛ bɔ jahanama kɔnɔ hami gɛlɛn dɔ kosɔn u b'u lasegin fiha ka don jahanama kɔnɔ ni nɛgɛbere ninnu ye u b'a fɔ maaw ka nin kɛ azabal hariki jeni tasuma ka lazaba la i k'a dɔn Alahu taala ala bɛ maaw dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na jannatin a b'olu don alijinɛ forow kɔnɔ kɔfolow bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ u b'olu masiri alijinɛ kɔnɔ min asawira kabini bolokana wariw la min dalen bɛ sanu na ani luuluw la u ka sirifini alijinɛ kɔnɔ ariron o ye alijinɛ ye o ye alijinɛdenw kana ka taa duman fɔli ma min kɔrɔfɔla n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o de ye kuma duman ye o ye alijinɛdenw kana ka taa tanu masa ka siraba tilennen ma i k'a dɔn maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye mɔgɔw kumaniya Ka bɔ Alahu taala ka siraba donni ma o ye mɔgɔw bali misiri la min ye harama misiri ye misiri min na anw masa ye misiri min kɛ maaw ye bɛɛ ka k'a la maa min sigilen bɛ dugu in kɔnɔ ani maa min bɛna cun a kan bɛɛ ka kɛ alikaba la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye laɲini kɛ alikaba kɔnɔ ni kana gɛlɛya ye ni tɔɲɔni ye an b'o tigilamaa la nɛnɛ kabini lazaba la ani min lazaba bɛ maa dimi e ka wagati ko suma tuma min n'anw masa ye bangeni kɛ Ibrahima ye makana bayti alikaba kan ka jɔ yɔrɔ min sufa suma y'o yira la tufana kun ye alikaba bɛɛ cɛ ka bɔ yen tufana cɛ tuma min yamaru dira k'a ka kaba jɔ a bɛna jɔ tuma min tabasen dɔ nana k'i a koori bɛ cogo min ani i y'a ka alikaba yɔrɔ kunna da b'a la adama a ye Nabila Ibrahima wele a ko Ibrahima muso ma dalen bɛ ka bɛn yɔrɔ min ma sufa suma da o kan ale dulonni bɛ a tɛ taa dɛ kabase in sisan a jalen bɛ cɛw ka bɛn yɔrɔ min na a ye sufa suma an b'a dɔn kun ye a kaba jɔ fɔlɔ a denkɛ sita kun y'a dɔn Nabila Ibrahima la Jurumu y'a dɔn Jurumu y'a dɔn Kusayi y'a dɔn o b'a sɔrɔ Nabila Ibrahima bɛna dɔn tuma min Nabila Sita kun y'a dɔn sufa suma min kan a ye nana dɔn o de kan Allahu akbar an la tushrik an ko ma i kana filankabɔya kɛ ni ne Ala ye shay'an foyi den kelen na baytiya i ka ne ka so saniya ka bɔ jow la sawabukɛbagaw ye wal qa'imina ani sigibagaw y'a kɔnɔ ani rukukɛbagaw ye a sujudi minnu kɛra sujudukɛbagaw ye e ka wele da maaw cɛrɔ ni hiji ye n'o kɛra maaw bɛ na i ma cɛ sennamɔgɔ n'u bɛ ɲamɛ kɔnɔ mɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o bɛ n'i ma ka bɔ diɲɛ fan 14 kelen kelen bɛɛ lajɛlen siratigɛ fɛ ani den sira min n'o ka dun wele da ko Ala ne ka wele kan bɛ mɔgɔw lasɔrɔ cogo di a ko ne de y'i bila wele la laseli mɔgɔw m'o ci ma ko ne k'i jɔ a y'a jɔ a ye alikaba ban kulu dɔ b'a kɛ kuluni b'a kɛ ko a bɛ kɔfɛ yen halisa a bɛ yen a wulila k'i jɔ o kan a y'i jɔ o kan tuma min a ko ayuhannas ayuhannas a bɛ kungolo de kɔnɔ a bɛ ka wele in da maa ka setigi ka se dɔ ta inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajja ilayhi fa ajibu rabbakum aw mɔgɔw k'a dɔn an ma ye so jɔ a ye so ɲini a y'o wajibi aw kan a ye an ma jaabi a y'a kiri filɛ k'a fɔ a y'a numan filɛ k'a fɔ a y'i kɔ filɛ k'a fɔ tuma min n'a tilara mɔgɔ o mɔgɔ n'a sɛbɛnnen bɛ k'i bɛ taa hiji kɛ Nabila Ibrahima ka wele ka in donni filɛ ko labayika e taara o e taara e ye labayika in fɔ o de y'a to i taara masa yɛrɛ t'a dɔn i ye labayika in fɔ cogo min ne yɛrɛ t'a dɔn n ye labayika in fɔ cogo min Mustafa t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Moribo t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Yakuba t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Buro t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Njayi sigilen bɛ a t'a dɔn a y'a fɔ cogo min a tarawele filɛ nin ye a ye labayika in fɔ cogo min a t'a dɔn Maja sigilen filɛ labayika fɔra a fɔ cogo o cogo a t'a dɔn masa dun y'a fɔ n'i y'a laminɛ siɲɛ kelen i y'o siɲɛ kelen kɛ i y'a laminɛ fila i y'o fila kɛ i y'a laminɛ 10 i y'o 10 kɛ i y'a laminɛ 20 i y'o 20 kɛ i y'a laminɛ 25 i y'o kɛ i y'a laminɛ 30 i y'o kɛ i y'a laminɛ 100 i y'o 100 kɛ. Anw mɔgɔw bi mɔgɔw kɔni i ta dan ye laminɛni na n'a cayara 40 i dan ye i bɛ waati min kɛ sanni ka taa i se ko dɔn ma ani sanni a jaabili ka diya i ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ makan kɔnɔ hali seulement hiji kɛ wallahi ɲini na e min bɛ wari min bɛ sɔrɔ e bolo o de y'olu ka hɛrɛ olu ka intérêt b'o de la. Allahu akbar. A banna a ko Nabila Ibrahima ka wele da min fɔra Nabila Ibrahima ye mɔgɔ ma ne ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'i ye waazin fi nasi bil hajji ta cogo dɔw b'a la k'a kɛ mɔgɔw bɛ n'i sigilen sɔrɔ kosɛbɛ kɛ. Allahu akbar. Liyashhadu min u ka hadari manafi'a nafa sɔrɔ yɔrɔw la u ye wa yadhkuru isma Allah u ka se ka Allahu ta'ala tɔgɔ fɔ don na maalumaati min ye don dɔnniw ye fɛn kan razaqahum Ala y'u garisɛgɛ min na kabini sokɔnɔ danta bagan dantaw la aw silamɛw ka dumuni kɛ a ka lahiya n'a ka hadiya la a b'a ye sa fantan min jigila tigɛlen don a k'o ladumuni min ka fantanya ka gɛlɛn a k'o ladumuni a la n'o banna liyaqdu tafatahum i taala u k'o cɛjuguya min b'u kan k'o wuli ka b'u kan u ka dabali kɛ nuzurahum u ye dabali minnu ta Ala ye k'u b'o kɛ hadiya ye k'o di Ala ma u k'o dafa n'o banna u bɛ taa tawafu kɛ bilbeyti ni so ye alaati min ye so kɔrɔ ye n'o ye tawafuli ifada ye. N ye min f'i ye ko la ko b'o cogo la mɔgɔ ko b'o cogo la an bɛna kuma wɛrɛ daminɛ mɔgɔ o mɔgɔ yɔrɔ n'i ye bonyani kɛ hɔrɔnmatila Ala ye fɛn minnu kɛ hɔrɔnma yɔrɔw ye ani hɔrɔnw ye ni maa min y'o bonya o wa i ka nin bonyani o da ka di lahu e de la inda rabbihi i ma yɔrɔ. Sokɔnɔ bagan dantaw y'o daga lakum aw y'a k'u sogo dun kan tigɛlen kɔ f'a mana kɛ bagan min la n'u b'o haramuya kalan alaykum aw ma aw silamɛw ka yɔrɔ janya nɔgɔ la kabini jow la aw ka yɔrɔ janya aw la zuuli seereya kuma jugu seereya juguya kuma fɔli a ka yɔrɔ janya o la a bɛ kɛ seginbagaw ye ka da Alahu taala kelen pe ma n'an ye silamɛ ye o ye. Ala k'anw ne filankabɔ tana ye ni Alahu tana ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye filankabɔya kɛ ni Ala ye karira a bɛ komi i bɔra ka bin ka bɔ kulu jansan nɔ sanni k'i se dugu ma kɔnɔ wara nan'i puruti kɔnɔ wara nan'i puruti i bɛ kisi wa bɔn ni kɔnɔ wara taara n'i ye ni kɔnɔ wara b'i minɛ n'i jiginna i kun kan aw taa wuli walima fiɲɛ ka binni kɛ binni n'a tigilama ye ka bɔ yɔrɔ dɔ sayi tɛ ni yɔrɔ min ka jan ka bɔ dugukolo la n'i bɔra sangaso sanfɛ ka na bin an banna e kɔni bɛ sa n'i bɔra i bɔ yɔrɔ jan sanfɛ ka na bin an banna e kɔni sa Allahu akbar ni maa maa ye juba to a b'o cogo de la kisi sira cogo si t'i la. Allahu akbar ko b'o cogo la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye bonyani kɛ sha'irallah Allahu ta'ala ka diinɛ dɔnniya kow la i k'a dɔn diinɛ dɔnniya fɛn ninnu yɔrɔ bonyani min taqwal qulubi o ye dusukun ka Ala ɲɛ siranya de ye. Maa y'a ka ɲaamɛ labila sa labɛn k'a bɛna taa di Ala ma wari nege b'e la i bɛna bin a tigilamaa kan n'i ye ɲaamɛ in labɛnnen ye k'a kan cilen ye i b'a dɔn ko nin ye Ala ta ye n'o kɛra dɔrɔn i b'a to i jeni muso Ala ɲɛ siranya bari n'i b'a to Ala ɲɛ siranya fɛ n'i y'o minɛ dɔrɔn i tɛ bin kan fɛn wɛrɛ bilen bin kan fɛn wɛrɛ i t'o minɛ tun i bɛ nin min minɛ n'i y'a faga k'a sogo don a tɛ toli i kɔnɔ sani k'a toli i kɔnɔ a y'a sɔrɔ Ala ye dɔ ci i yɛrɛ ma. O de bɛ se ko adamaden ka Ala kuta to yen Ala kuta ko n'i y'a kɛ dɔrɔn kɔlɔlɔ de b'a nafa ye. Allahu akbar nafa caman b'aw ye bagan ninnu na ka taa ci jali ma min kɛra tɔgɔ wele fɛn ye o tɛmɛnen kɔ bagan in kan yɔrɔ lɛnpɛji o bɛ ka taa so ma ala min ye so kɔrɔkɔrɔ ye n'o ye Maka ye. Wa man sakan anw masa ye batokɛ bagan kɛ mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Waja'alna man sakan ala de fiyewu an ye batokɛ bagan kɛ likulli ummatin mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. I ka bagan faga cogo b'i bolo i ka bagan cogo b'i bolo. I y'a faamuya a cogo de b'i yɛrɛ bolo. Allahu akbar. Mun ko mɔgɔw ka se ka kosumani kɛ Ala tɔgɔ la fɛn kan Ala man'u garisɛgɛ bagan min fagatɔ la kabini sɔrɔ bagan dantanw na aw kerecɛnw aw yahudiyaw aw silamɛw aw bɛɛ lajɛlen ma o de ye ma ye wahidun ye masa kelen pe ye falahu aslimu aw k'a yɛrɛ kundi o Ala kelen pe ma. Ya Muhammadu maa minnu bɛ Ala bato ka u dalen bɛ u ka bato fɛn in na k'a bɛ minɛ olu nisɔndiya. Mukubitina ye jeliw ye maa minnu tuma min n'u ye maa minnu waaju ni Kuranɛ aya ye u dusukun bɛ siran u yɛrɛ ma. Ni m'u dɔn k'an bɛ sabalibagaw de ma ala maa minnu bɛ sabali fɛn kan fɛn min b'u sɔrɔ waajuli sira fɛ. E bɛ mɔgɔw waaju e ni ne siɲɛ kelen o ma koɲɛ kɛ e ni ne siɲɛ fila k'e b'a dabila e ma don ale Ala kosɔn i ma don Ala kira kosɔn i bɛ jɔ n'o ye. O sabirina ani sabalibagaw ala ma fɛn kan fɛn min b'u sɔrɔ u ka waajuli sira fɛ n'an bɛ seli jɔbagaw dɛmɛ n'an b'olu dɛmɛ olu nisɔndiya ani fɛn min wayunfiquna ani maa minnu bɛ nafakati bɔ mimma kabini nafolo la anw masa y'u garisɛgɛ fɛn min na ɲaamɛw anw masa ye ɲaamɛw kɛ aw adamadenw ye min sha'airillah Allah ta'ala ka diinɛ dɔnniya fɛnw dɔ ye hɛrɛ b'aw ye ɲaamɛ sogo la fazkuru ismallah aw ka Ala ta'ala tɔgɔ fɔ ɲaamɛ kan sɔgɔ tuma fa sawa fa a y'a sɔrɔ a jɔlen b'a sen saba kan sen kelen siri kurulen bɛ. Aha. Ah, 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 ayiwa ba bɛ kɛnɛ ma ayiwa a ladon i k'a di mɔgɔ min t'a la se sɔn i y'a mɛn a silamɛw nin ye Ala ka jɔnmuso dɔ de ye a nana k'a sugora k'a ye a nana k'a ye i yɛrɛ présenté ne la a nana ni saya ye ka na ni dɛbɛn ye ka na ni selidaga ye selidagaw filɛ dɛbɛnw filɛ bon a ye a balimakɛ de bila ka na n'a ye ka na d'an ma a dun bɛnna bi ma sini an bɛ dugawu k'a ye a b'a hakili to a la sini ye badiri ye an b'o fɔ aw ye sini ye badiri don ye ka dugawu bɛ k'an fɛ sini n bɛ kalan sera 2 heures ma an bɛ kalan jɔ ka dugawu ta sani 2 heures kari cɛ n'Ala sɔnna n bɛ se ala se ka mɔgɔ ma an ka na an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye bon nin donba kelen kelenw de bɛ san kɔnɔ u bɛ to ka na dɔɔni dɔɔni Allahu akbar tuma na min ne ɲaamɛ n'a a kɛrɛ wajibiyara ka bin dugu ma aw ka dumuni kɛ mina a sogo la n'o y'aw ja mu alqani'a fantan min karilen bɛ tɛ maa di la k'o la dumuni ani fantan min bɛna banamini ɲɛ ko nsɔn a da ala ma min t'i deli ani min b'i deli nin bɛɛ ye kelen Ala yɔrɔ n'a t'i bolo kana sonyani kɛ taa deli silamɛw fɛ n'i wasa sɔrɔ dɔrɔn i ka taa i ka segin n'o ye. Funɛkɛ cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ Dugunikɔrɔ ko Saja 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 Kamara i y'a faamuya cɛkɔrɔba in safina bɛ durusilen b'a kun na safina Ala kɛra manto dɔ bɛ ko safina a bɛɛ durusilen b'a kun boyin jijilen siɲɛ saba a bɛɛ b'a kun na n'a wulila a bɛna Ala ka jɔn a taa jɔn de deli parce que bere to ko ma a nasɔnna ka deli a bɛna sɔrɔ an dalen bɛ barawuli an bɛ kalanyɔrɔ la a bɛna a deli don min a y'a sɔrɔ dɔ nana bɛ sokɛ d'o ma sokɛ in sirilen bɛ da la a nana a ye madugu ta dɔrɔn ka madugu da sɔrɔ kalifa ko n y'i bisimila ko sokɛ filɛ da la o y'i ta ye a ye wari bɔ ka d'a ma a ye wari minɛ ayiwa ko i bisimila a ko n nana i deli i ye n sɔn n bɛ segin tɛ maa wɛrɛ deli bilen. I wulila min kama a y'o di yan o bɛ n bɔ a seginna n'o ye o b'a bɔ sani ka to O mana feere sani ka o wari man dun na a y'a sɔrɔ n'ala nana ni dɔ wɛrɛ ye. O tuma kari ye fɛnba de ye o de y'a to ala ye fantan minnu tɛ delili kɛ ala fɔlɔ olu de la ni b'i ka hadiya di i k'a di olu de ma. O tuma ba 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 ba. تهون وآيت القنوع وكان ميتا ففي إيائي عردي مصون إذا طمع يهل بقلب شخص علته مهانة وعلى وهون أمدت مطامعي خارات النفس فإن النفس ما طمعت تهون وآيت القنوع وكان ميتا فبإيائي عرضي مسون إذا طمع يهل بقلب شخص علته مهانة وعلى وهون أقول نتيرى من بالي لا لا أبدك أبكنتك نتيرى من بالي يا بفاكير اللافية أقول بري آدم الدين نانا ترى درون ها أقول دعاء بيلاك أقول يرى كاري يرى من بالي olu kun salen don ale y'o bɛɛ ɲɛnamaya a ko a y'a dɔn a farikolo tan o b'o ɲɛnamaya de la kari la a ko ni nata jiginna adamaden o adamaden dusukun na a ko kana siga a la a dɔgɔyama dulokiba n'a turuti n'a sabara n'a fugola don n'a kun n'a n'a sen. Allahu akbar nin cogo in na anw masa ye ɲaamɛ kolo aw ye. Aw ye la'allakum a dɔrɔ aw tashkuruna aw na se ala ka nɛɛma barika da ye nala Allah luhumuha a bɛ lahiya minnu faga ani hadiya minnu kantigɛ a bɛ saraka minnu faga u sogo tɛ ala lasɔrɔ a b'a kantigɛ jeli tɛ ala lasɔrɔ nka sa yanalu taqwa ala ye siranya de bɛ ala lasɔrɔ ala ye siranya min b'aw dusukun na. Min b'a fɔ cogo di sakharaha ala ye ɲaamɛ kolo aw ye kazalika nin cogo in de la mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka ala bonya fɛn kan tigɛtɔ kan a da ko ala y'a kalan ka taa fɛn min minɛ baga baga Allahu akbar bisimilahi Allahu akbar i b'o min fɔ nin de bɛ ala lasɔrɔ o bashiril muhsinin ya Muhammadu ye ka ɲumankɛlaw i k'o nisɔndiya k'a fɔ hɛrɛ caman b'u ɲɛnɛ yɔrɔ kamana gan masa ale de bɛ ɲɔni kɛ ka bɔ mɔgɔw ma amanu maa minnu mana kɛ mumini fila kafiriw ka janfa misɛnninw ala b'o ɲɔni ka bɔ silamɛw ma wa ilal mushrikin kafiriw bɛ dabali jugu misɛnnin misɛnninw kɛ ala b'o ɲini ka bɔ muminiw ma i k'a dɔn ala la yuhibbu kulla khawwa janfanci jugu kelen kelen bɛ ala t'o kanu maa min kɛra fitiriwale jugu ye khawwan khawana o ye jamu ye khawan o ye janfa kɛbaga caman ye sayya khawan n'a ye janfa nin na n'i bɔra o kalama a b'i kale wala cɛ bɛ dɔ wɛrɛ kɛ a bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye wa maa min b'o kɛ ala t'i fɛ n'a ko k'a tɛ maa min b'i sacogo bɛ juguya ayiwa sani ka jihadi daminɛ ka kɛra ni sabaw to Makan ne Sidna Umaru donnen k'an ka jihadi ta ala kɛra ko cɛ o ma fɔ an ye dɛ o ma fɔ an ye dɛ o ma fɔ an ye ale nana don silamɛya la o ye san 6 kɛ silamɛya la Makan kɔnɔ ka sɔrɔ ma bɔ fɔlɔ Sidna Umaru don parce que ale bɛ don a y'a sɔrɔ silamɛya bɛ san 6 la silamɛya san 6 de Sidna Umaru donna silamɛya la ɔ to ka kɛlɛ la su ala kira b'a fɔ ko i ma yamaru a kana kɔrɔtɔ ma yamaru yamaru bɛna don min sa a filɛ ka n'o de la o bi ujira lilladina mawma kafiru bɛ ka yuqataluna kafiru bɛ ka maa minnu faga jɛkɛr'u ka kɛlɛ kɛ sisan bari silamɛ ninnu kafiru y'u tɔɲɔ wa inna Allah i k'a dɔn Allahu taala ale de ye se masa ye ala nasrihi muminu ninnu dɛmɛniw kan n'i ma muminu don olu de ye maaw ye u ye maa minnu bɔ u ka duw kɔnɔ n'a ma kɛ ni siɲɛ kisɛ kelen ye fo muminu ko dɔrɔn rabbuna anw ma Allahu de ala ye o de ma bɛn kafiri ma n'i ko la ilaha illallah dɔrɔn kafiri bɛ sa ka bɛ dugu ma t'a fɛ Allahu akbar. N'ala ka ɲɔni kun tɛ maaw la ka ɲuman kɛ ka ɲɔni kɛ ni juguman ye walima ka juguman kɛ ka ɲuman ɲɔni ka bɔ n'o kun tɛ u tun bɛ egiliziw bɛɛ ci ka bɔ dugukolo kan u bɛ kerecɛnw yahudiyaw ka batokɛyɔrɔ bɛɛ ci ka bɔ dugukolo kan ani seli yɔrɔw u bɛna olu bɛɛ ci yahudiyaw ye u bɛna misiriw bɛɛ ci silamɛw ye yɔrɔ minnu bɛ Alahu taala tɔgɔ fɔ fiha yɔrɔ minnu na caya la kafiriw tun b'o di olu ci ka bɔ ala bato tun bɛ dabila nka ala y'i kali a ka masaya la ko walayi ale ala bɛ mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'ale ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ n'i y'ale ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ ɛ Muhamadu wuli sɔrɔ filɛ aleykum salaam. لا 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 فرصة لنا إلا بعد تمام القراءة. تنحى قليلا حتى يتم القراءة. لم نقطع القراءة. محمد بن شان filɛ n'i ye ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ mɔgɔ min bɛ yen ne y'a ka kalanden de ye ni mɔgɔ y'i to sisan a bɛ wuli sisan a bɛ i don e dɛmɛ na hali n'a sɔrɔ a bɛ taama tuma nin fɛ ala b'o kɛ. Ko ale ale nin ye ala ka diinɛ dɛmɛbaga ye dɛ. U ye kalandenkɛ dɔ faga. U y'a faga a fagalen u y'i makun a kan a wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ ka na ko ɲɛdɔn a ɲɛdɔnnen dɔwɛrɛ t'a la dɛ min fagara i bolo i b'a nisɔngɔ de di nisɔngɔ y'ale fɛ yen wa 6 miliyɔn ale bolo ale ka nisɔngɔ ye 6 miliyɔn de ye adamaden n'i ye maa faga 6 miliyɔn n'a fagara a ka mɔgɔ bolo a ye 6 miliyɔn sara i ye n'a ka mɔgɔ de sara i bolo i b'a sara 6 miliyɔn o b'o la an ka douane minnu bɛ frontière la Mauritanie fan fɛ u ye dɔ gɛn fɛn b'a bolo u ye fraude minɛ sɔrɔ a bolo a bolil'u ɲɛ a nana don a ye frontière traversé a bɛna se dugu ma dɔrɔn u y'ale bolitɔ to k'u b'a u y'a bon u y'a bɔ min kɛ kisɛ ma ale sɔrɔ dɔbɔtɔ bɛ ji tayɔrɔ la ka na kisɛ ninnu minɛ a ka so da kɔrɔ k'o bɔ k'o bɛ bɔ faga a ma mɛ a ma bɔ olu y'o kɛ u y'a dɔn ni surakaw y'olu sɔrɔ u b'u bɛɛ faga u b'u faga mɔgɔ fila kun don olu bolila ka na f'u ka ɲɛmɔgɔw ye segu ɲɔrɔ kɔnɔ a fɔra dɔrɔn ɲɛmɔgɔw ko n'an ma se sirikɛ ma foyi tɛ se ka nin ban n'an ma se sirikɛ ma sisan balawu bɛ wuli ni suraka ninnu wulila u taa juru sira fɛ sani gouvernement ka na o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra o na kana fɔ Mahamadu a fɔra ye yɔrɔ min yɔrɔ ale gouvernement i bɛ min mɔgɔ ye i m'a ɲɔgɔn ye mutamakkinun makinun a ma fɔ ko yɛlɛn bɛ cogo bɛɛ la ni nana a tɛ kɔrɔtɔ i bɛ ka kuma fɔ kuma tɛ janya a ma kuma tɛ bonya a ma foyi man bɔ a ma ni ala tɛ ninnu wulila ka na ni maa dɔ da tun bɛ dumuni kɔrɔbaw ko ne ka mɔgɔ ma faga gouvernement de taara mɔgɔ faga Mauritanie o tuma ne min bɛ kɛ an m'o kɛ a ye mɔgɔw wuli kɔrɔ ka taa fagali kɛra yɔrɔ min ka t'olu ka mɔgɔw fɔlɔ ka taa foli kɛ fɔlɔ a ko mɔgɔ dɔ sara a ka mɔgɔw nana dugawu kɛ la a kana kɔrɔtɔ ma n bɛ sira fɛ n bɛ na a y'a sɔrɔ Mauritanienkaw ka nisɔngɔ ye min ye a b'a da dɔn yen nɔ olu ka nisɔngɔ ye 9 miliyɔn de ye nkuru ka wari la n'i ye maa faga dɔrɔn 9 miliyɔn de y'a nisɔngɔ ye o ye n'i y'a faga alhamdulilah kosɛbɛ kɛ ni xataw don o wari b'a dan ma min n'a y'o dɔn a ye foli kɛ tuma min a seginna ka na ka mɔgɔw wuli ka wari ta a yɛrɛ fɛ 9 miliyɔn ta a yɛrɛ fɛ billet banque kura ka d'u ma a yɛrɛ tilara ka 100 000 d'a kan tuma min n'ale taara foli kɛ dɔw de nana ka na dugawu k'a fɛnɛ ye olu minnu nana dugawu kɛ ko n'u taara U mana nisɔngɔ t'u ka nisɔngɔ di minnu nana ale fo ka dugawu k'a ye u ka 100 000 in d'u ma bari olu nin tɛ nisɔngɔ la nisɔngɔ tɛ olu t'a tiɲɛ la 9 millions de ka tila ka 100 000 di a dira a taara minnu fɛ yen adamaden ka maaw nɛgɛn ka don ala ka diinɛ la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan a kɛ a taara minnu na juguba minnu tun bɛ sɔn la o kabila don u b'a fɔ ko turumadi ɔhɔn turumadi la hawla wala nin kɛlen ko bonya n'olu dama a ka ciden nana u bɛ taa tuma min wari b'u bolo a y'a fɛn d'u ma caméra d'u ma ka tila u ni groupe taara u bɛ yɔrɔ min fɛn tɛ yen courant tɛ yen u ni groupe taara ani ampoule ka taa ni caméra y'u bolo n'u b'a di u ma u k'a filmer k'a ta a ka wari di wari bɔlen ka da suraka ɲɛ dalen wari kan a kɛra komi diɲɛ ka turu la u n'i kɛra wari fɛ kojugu u ye wari bɔ ka di wari dilen kɔ 100 000 min dira k'u k'o di dɔ ninnu ma olu y'o minɛ tuma min u ye mɔgɔ de wuli ka na u ye ciden ninnu ci ko ninnu na k'u ka na f'a ye ko n'a sɔrɔ kalanden b'a bolo olu ka yɔrɔ ni kalanden ye saba ye olu ye sabanan ye ni kalanden b'a bolo yen ni kalanden ye fila ye olu ye filanan ye a ko olu tun b'a dɔn k'a bɛ nin cogo la k'olu mɛnna k'u nimisara nka u bɛ na ko mankan dara foyi ma bɔ a la sabali dɔ kana sabali dɔrɔn fɔ dɛ ani fɔnansereya bon nin kɛra ala ye gouvernement kisi sɔrɔdasiw kisira hali bi u ma dɔrɔmɛ kelen segin a ma a bɔra yɛrɛ bolo 9 millions ani 100 000. Wallahi hali u b'a dɔrɔmɛ kelen segin a ma a ka sira t'a fɛ fɛnɛ yɛrɛ a ko ale bɛ sariya kalanden fɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Allahu akbar i ka dɔn Allahu taala ala de ye masa sɛmɛnti ye azizun ye galabin masa don a ka fanga kɔnɔ n kan bɛ maaw ma in makkannahum n'anw masa ye maa minnu maa faguya dugukolo kan n'an y'u dɛmɛ n'u sera dugukolo kan o bɛ seri jɔ a jɔcogo la o bɛ jaka da a dicogo la o bɛ limani wa amaru bɛ mɔgɔw yamaru ni ɲumankow kɛli ye u bɛ mɔgɔw fadaniya anil munkari ka bɔ kongow kɛli ma aqibatul umuri a y'a tulo ma jɔ kosɛbɛ a ka lamɛn diɲɛ ko o ko n'a taara a bɛ laban ka na laban ala de yɔrɔ walillahi aqibatul umuri diɲɛ ko bɛɛ a bɛ laban ka na ala de ma n'i banna k'i mako tɛ silamɛw la n mako tɛ diinɛ la n bɛ taa n bɛ taa ala b'a fɔ k'a kana kɔrɔta masa a bɛ n'i bana n'i banna n'i dara i balimaw bɛ tigɛ i la u bɛ taa silamɛw nɔfɛ aa u ko silamɛw k'a kana ko mɔgɔ dɔ bɛ yan ne ko a dun silamɛ don a b'a lajɛ silamɛw de bɛ na n'i sara silamɛ a bɛ ko ayiwa karisa sara foyi t'a bolo silamɛw de bɛ i bolomafara di silamɛw de bɛ bolomafara di n'u ye bolomafara di o de bɛ k'i kasange ye u b'o bolomafara min di o de bɛ k'i ka suko kɛ u b'o bolomafara min di o bɛ o tɔ de bɛ di i ka denbaya ma olu b'o dun o ye anw ka n'o ɲuman ka taa sira ye a y'o to an bolo diɲɛ ko o ko n'a taara cogo di a bɛ laban silamɛ ala de la. Allahu akbar jeni jeni ka taa di jeni ma wa in yukadibuka ni ma kafiru yi nkalontigiya faqad kadzabat qaumu nuhin badi nabila nu ka mɔgɔw ye nkalontigɛli kɛ ma kafiru ye adakaw ye nkalontigɛli kɛ ka k'u ɲɛ samudakaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye nabila ibrahima ka maaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye nabila lutu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye madiyana dugulamɔgɔw ye nkalontigɛ kɛ o ma kafiru ye nabila musa y'o nkalontigɛya fa amlaytu nin kelen kelen bɛ ne masa ye makɔnɔni kɛ kafiru ye o tɛmɛnen kɔ makɔnɔni tɛmɛnen kɔ n nana kelen kelen bɛɛ minɛ cogo jumɛn don kana nakiri ne ka nagarili kɛra cogo dama kɛ dɔ wɛrɛ fɔ a hakili. O ka fa k'a ye jeli jeli don n'a fɔra ko k'a ye k'a ye ko tɛ dɛ ala sago sago fa k'a ye jeli jeli don kabini dugu la a halaki na ha n'anw masa y'o halaki a y'a sɔrɔ dugu dungew o kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibaga ye ni kafiriya baara kɛli ye dugu in a tuma kɛra binbaga ye a senkalaw kan o kɔlɔn jeli jeli bɛ kuma kɔnɔ maa palatin n'o dalankolon don ni bɔra yen bi taa bɛna ko kɔlɔnba falen ka ji kuma kɔnɔ n'i ko don o y'a sɔrɔ basa binna a la walima ni sa dɔw binna sanu ka se ka bɔ i b'o dɔrɔn de ye ji bɔbaga t'a la wa sangaso jeli jeli bɛ kuma kɔnɔ masiden n'o kɔrɔtalen jɔlen bɛ sigibaga t'a kɔnɔ la hawla wala quwwata nin bɛɛ ye k'i ladi ye n'i b'a fɛ ka ninnu dɔn ka di i ye i bɛ taa sami jamana yaala n'i ye yaala ka don Farisi kɔnɔ n'o ye Pɛrisiw ka yɔrɔ ye n'o ye Irankaw ka yɔrɔ ye n'i donna o jamana kɔnɔ u bɛ taa ko sangaso baw jɔlen k'a tilan a bɛɛ salen bɛ ka bɔ a kɔnɔ. Allahu akbar yala n'an kafiriw ma taama wa dugukolo kan fatakuna qulubun dusukun ka se ka kɛ olu bolo n'u bɛ hakili sɔrɔ biha n'o dusukun ye walima tulo ka se ka k'u fɛ n'u bɛ se ka siɲɛ mɛn biha ni tulo min ye i k'a dɔn koɲɛ yɛrɛ ye min ye la ta'mal absaru adamadenw ɲɛ tɛ fiyɛ nka sa dusukun de bɛ fiyɛ dusukun min fi suduri min bɛ kɔɔdi su kɔnɔ de bɛ fiyɛ n'o fiyɛ na i kɛra fiyɛ dɔ ye ya Muhammadu bɛ n'i ɲininka o ye saa jeliw na o bɛna teliya ɲini k'i fɛ ni lazaba ye ala ye layidu min ta n'o ye kafiri halakili ala t'o layidu sɔsɔ dɛ i ka wa inna yawman i k'a dɔn tile kelen i ma yɔrɔ n'o ye lahara tile ye n'i b'a fɛ ka lahara tile kelen jate fɔ maaw ye a kelen ni an ka san 1000 de ka kan lahara tile kelen n'an ka diɲɛ san 1000 de ka kan ni ma kabini fɛn na ta'uduna bɛ ka fɛn min jate jeli jeli don kabini dugu la ne masaw taala ye makɔnɔni kɛ dugu in na a y'a sɔrɔ dugu dunkew u kɛra yɛrɛ kuntuyanibagaw ye to tɛmɛnen kɔ n bɛna dugu in minɛ walima seyiru diɲɛ bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ ilayhi aw bɛ kɛra ni Alahu taala de ma ayiwa ah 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 bubu ye 2000 di ah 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 ma nɔnɔ san wa 5000 ah taa di fɛn ma k'a ka taa san buye ka wari dɔ bi yan ka taa o de la ko k'a d'a ma o y'a ka hidaya ye n t'o di o ni nɔnɔ sɔngɔ in tɛ kelen nɔnɔ sɔngɔ in bɛ yen de ka e ani Kalilu Dukure ani Madu Mangane ani Banba i y'a faamuya ani Nuhu ala sagi sago i y'a faamuya doni b'aw de kun innama ana innama ne Muhammadu nadirun ne bagabagalikira ye aw ye mubinu min ka bagabagali bangenen bɛ maa minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na lahum maghfiratun yafa b'olu ye garisɛgɛ b'u ye karimu garisɛgɛ minnu ka bɔ n'o alijinɛ ye maa minnu n'olu ye baara kɛ anw masa ka kuranɛ ayaw tiɲɛni fɛ muhajizina olu kɛra dɛsɛbagaw ye olu jamakulu o de ye jahimi jahanamaso dungew ye anw masa ma cili kɛ ka fɔ ye Muhammadu ɲɛ kira kelen na an ma n'o ɲuman kelen ci f'a mana kɛ ida tumana min ni ma ye kalan kɛ a yɛlɛ ka sɛyitanu sɛyitanu bɛ filili kɛ a ka kalanfɛn kɔnɔ fayasakhallahuma ala bɛ fɛn wara ala bɛ fɛn tuuse sɛyitanu bɛ fɛn min fili ala b'o tuuse ka bɔ a la o tɛmɛnen kɔ ala yuhkimullahu ala bɛ bɛnni kɛ ayati a ka aya la a cogo la ala alimu ala ye dɔnni masa ye ni sɛyitanaw ka filifɛn ye a ka kiiri bɛnnen bɛ tuma min na a sera k'o mafugoya ka bɔ a la. Ala y'a kɛ mun kosɔn a ka fɛn kɛ sɛtanɛ bɛ fɛn min fili fitinatan na b'o kɛ jarabina ye maaw ye fi qulubihim maradun siga ni nafigiya bana bɛ maa minnu dusukun na ani maa minnu dusukun jalen bɛ i k'a dɔn tɔɲɔnikɛbagaw olu bɛ sɔsɔli la ba'idin sɔsɔli min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma ala y'a kɛ mun kosɔn maaw k'a dɔn o ye kitabu di maa min ma ka bɔ kuranɛ ye kuranɛ ye tiɲɛ sabatilen min rabbi min ka min rabbi ka bɔ i ma yɔrɔ hɔn hɔn wari b'i bolo da i ka jate dɔn cogoya laru ka da kuranɛ kan i k'a dɔn alahu taala lahadi alladhina ala ye maaw kananbaga ye maa minnu mana limaniya a b'olu kana ka taa sira tigɛ ma mustaqimi min ye sira batilennin ye maaw tɛ wuli maa minnu kafiriyara o bɛ siga rɔ kuranɛ in na taatiyahum saatu f'alikiyama sanga ka n'u ma bagdatan cungan na walima lazaba ka n'u ma azabu yomi walima don ka lazaba ka n'u ma a bɛ min ye donba ye n'o alikiyama don ye masaya o don na masaya ye ala de ta ye ala bɛ kiiri tigɛ muminu ni kafiriw cɛ o de kosɔn mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na fi jannati na'im olu bɛ nɛɛma k'a tigɛ forow kɔnɔ maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye nkalontigɛli kɛ n'an ma kuranɛ ayaw ye olu jamakulu lahum azabun lazaba b'olu ye muhinun ma kuma dɔgɔya maa minnu y'u faso bila Alahu taala ka diinɛ dɔli sira fɛ o tɛmɛnen kɔ kafiriw taar'u faga walima u sar'u taa yɔrɔ la walayi ala bɛna o tigilamaw garisɛgɛ eresan garisɛgɛ la min ye garisɛgɛ ɲuman ye ala m'o dira an ma i k'a dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de garisɛgɛbaga bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye la yudkhilanna ala bɛna o tigilamaw don don yɔrɔw la o yɛrɛ bɛ jɛn ni yɔrɔ min ye n'o ye alijinɛ ye i k'a dɔn Alahu taala laalimu ala ye a b'o tigilamaw ŋaniya dɔn masa muɲunen d'u kɔrɔ n filɛ ka kisa lakali ye jigi cogo min kira kisa b'o cogo la. Mɔgɔ o mɔgɔ aa baba n'i ye juru sarali kɛ ni fɛn ɲɔgɔnna ye o y'i ja i yangata ni fɛn min ye i ye maa ye mɔrɛ don dɛ i y'o ɲɔgɔn juru sara suma o tɛmɛnen kɔ a tigila buguyaw nana yaada a tigilamaa kan walayi ala bɛna a tigilamaa dɛmɛ i k'a dɔn Alahu taala laafuwun ala ye yafa masa ye kafari masa don dɛmɛ min filɛ ka fɔ i ye sababu ko Alahu taala ala de bɛ su don tile kɔnɔ a bɛ tile don su kɔnɔ i k'a dɔn Alahu taala samihu ala ye mɛnni masa ye jɔnw ka duwawu la i ye ni masa ninnu ka lahalaw ye filɛ ka dɛmɛ k'i ye cogo min i k'a dɔn Alahu taala o ala tigitigi ale de ye tiɲɛ sabatilen ye fɛn min n'aw bɛ ka wele da n'a ma kɛ ni Alahu taala bɛ ka fɛn minnu wele o tigitigi o de ye nkalon ye jow ye nkalon ye k'a dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de ye masa kɔrɔtalen ye alikabiru masaba don yala i m'a ye wa k'a fɔ Alahu taala ala ye ji jigin mina samaayi ka bɔ san na dugukolo bɛ laban mukhdaratan dugukolo bagayalen bɛ inna Allaha ka dɔn ala latifun ala ye hinɛ magama masa ye ko dugulen dɔnbaga don fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye fɛn bɛ sankolo 7 kɔnɔ fɛn ye ala ta ye fɛn bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ i k'a dɔn Alahu taala lahu ala tigitigi ale de ye masa kaarilen ye alihamidu tanu masa don e ko cogo di e m'i jɛ ko de a ka ɲi a t'i sigi a ka ɲi t'i sigi i ye ɲɛ t'i sigi ala ka hɛrɛ k'a min ye Allahu akbar yɛrɛ ye maa ye wa k'a fɔ ala sakara ma ala ye fɛn bɛɛ kolo aw ye fɛn bɛɛ dugukolo kan kabini fɛn ɲɛnamaw la kurun ala y'o koro tajiri kurun bɛ boli filibari ba kɔnɔ n'ala ka yamarukan ye ala de bɛ sankolo bali an ta a kana bin ala laride dugukolo kan fo n'a kɛra ni ale Alahu taala ka jɛ ye i k'a dɔn Alahu taala larawo fo an de hinɛ gɛlɛn masa ye Ni maaw ye rahima bɛ hinɛ u la ka tɛmɛ u faw n'u ba kan. Ala, ale de ye masa ye, ale de y'aw sindi, ale de y'aw sindi ni ɲɛnamaya ye, ale de y'aw ɲɛnamaya. O tɛmɛnen kɔ, a bɛna aw faga saya kɔfɛ, a bɛna aw ɲɛnamaya ko nin tuma na la. I k'a dɔn adamaden kafiri lakafuru kɛra fitiriwale jugu ye k'a fɔ Alahu taala ka nɛɛmaw ye. Jaalna mansakan anw masa ye, anw masa ye batokɛ sariya kɛ manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Manton nasiku o y'o bato in kɛbaga ye. Kana sɔn kafiriw k'e Muhamadu sɔsɔli ɲɔgɔnya fil amri kantigɛli fɛn koɲɛ la. U to k'a fɔ ko Ala ye fɛn min faga, Ala de y'a da, a y'a faga k'o de kan ka dun ka tɛmɛ adamadenw ka fagali kan. Ko n'u y'o f'i ye ka n'u ka kuma in mɛn, u ta in tɛ tiɲɛ ye. Waati ye ka maaw wele ka di ma ka siratigɛ ma. I k'a dɔn e Muhamadu, i bɛ kanan sira kan mustaqimi ye min ye sira batilennin ye. Ya Muhamadu, ni n'u y'i sɔsɔ diinɛ koɲɛ la, a f'u ye Ala alamu, ale de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye. Aw bɛ fɛn min baara, Ala bɛna sɔrɔ n'a ka baaraw ye. Ala ya kuma, ale de bɛna kiiri tigɛ aw silamɛw ni kafiriw cɛ alikiyama don na. Fɛn na kuntum aw kɛra a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fi fɛn min na diinɛ koɲɛ la. Ne ka kuma ye min fɛ, yɛrɛ i m'a dɔn wa k'a fɔ Ala, Ala bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn, fɛn bɛ sankolo la, Ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn, fɛn bɛ dugumakolo wolonwula. Inna zalika sankolo ni dugukolo ko dɔnni, o bɛ kitabu kɔnɔ. I ka dɔn o dɔnniya ni yasirun o ka nɔgɔ alallahi Alahu taala kan. Kafiriw bɛ fɛn bato n'a ma kɛ ni Ala ye. Lam yunazil sultanan, Ala ma dalilu kelen jigin ni jo min batoli ye. Wa ma u bɛ fɛn bato laysa ilimun, dɔnniya ma kɛ u ye bihi ni fɛn min batoli ye. A ma wuli dɛmɛbaga la lizalimina yɛrɛ tɔɲɔnibagaw bolo. Tuma min n'u ye anw masa ka kuranɛ ayaw kalan olu ma, bayyinati minnu walawalalen bɛ, taariful munkara, i bɛ nankarili dɔn maaw ɲɛda la, maa minnu kafiriyara. N'i ye kuranɛ kan daminɛ walima i ye bitiri da daminɛ dɔrɔn, min t'a fɛ i b'a tigilama a ɲɛ bɛ jigin i kɔrɔ. Ala b'a ka danfɛnw dɔn ka tila k'u dɔɔnin fɔ an ye. Allahu akbar. Yakaduna, u bɛ surunya, u bɛ gabatugaminɛ kɛ ni maaw ye na ayatina, minnu bɛ k'an ka ayaw kalan olu kan. Ya Muhamadu, a f'u ye yɛrɛ ne k'aw kibaruya wa bi ni fɛn ye sari min tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ aw ka kuranɛ aya dankari in kan, n'a m'o don de tasuma ka ye. Ala y'o layidu ta alladina maaw ye, maa minnu kafiriyara, laban yɔrɔ cɛjuguyara ni jahanama kɛra maa min laban yɔrɔ ye. Ya adamadenw, u ye ntalen gosi aw ye, a y'a tuloma dɔ lahu ka ntalen in lamɛn. I k'a dɔn jo minnu n'a bɛ k'olu wele n'a ma kɛ ni Ala ye, zubaban, o tɛ se ka dimɔgɔnin kelen ɲɔgɔn da, hali ni jo bɛ farala ɲɔgɔn kan dimɔgɔnin kelen dali kosɔn. Ni ni dimɔgɔ ye bɔsili kɛ nson bolo fɛn nin na, de bɛ o se k'o tila ka bɔ dimɔgɔ bolo. I bɛ tulu min mun i ka jo la ani zafarani minnu wusulan minnu k'a la, ni den ni dimɔgɔ nin tɛ o kɛ kelen ta ka ban, jo se k'o tila a bolo. Dawufa talibu, ɲinibaga lafura n'o ye jobatola ye, ɲinifɛn yɛrɛ lafura n'o ye jo ye. Kafiru ma Alahu taala bonya a ka kadiri, Ala ka bonya dan na. Kafiru ma Alahu taala hɔrɔma sigi, Ala ka hɔrɔma sigi dan na. Ma kadarullah, kafiru ma Ala dɔn a ka kadiri, a ka a dɔnni dan na. Bari n'u y'a ni fɛn fɛn kelen ye, fɛn min se ka dimɔgɔnin da. Allahu akbar. I ka dɔn Allahu taala laqawiyyun, ale de ye masa sɛbɛnti ye, yagalabulu masa a ka masaya kɔnɔ mana guwan masa rusulan, ale de bɛ kiraw sugandi ka bɔ malikaw la, n'a b'o ci ka taa kiraw ma. Ale de bɛ kiraw sugandi maaw yɛrɛ fɛnɛ la. I k'a dɔn Alahu taala samihun jɔnw ka kuma mɛnbaga don yeli masa don n'u ka lahalaw ye Ala bɛ fɛn dɔn fɛn min bɛ danfɛnw ɲɛkun tilenna la a bɛ fɛn dɔn min b'o kɔfɛ u bɛ ko bɛɛ lajɛlen lasegin ilallahi ka taa Alahu taala de ma ɛ an bɛna don aya min na aw minnu bɛ yen ni kuranɛ b'aw bolo a ka kuranɛ la ɛɛ u bɛ sujudu kɛ nin yɔrɔ de la yan kuranɛ dɔw bɛ yen minnu ye makankaw ka kuranɛ ye sujudu bɛ nin na sujudu tɛ kɛ yan dɛ nin de ye saniyatul hajj.